Kaka kelen dashara. Manau. Soni 31 biseu. Abikina fo faule do jamana indiuna. Debi sia kunver. Wera jamana peterni wa peterni. O bichi. Fokata duguje. Wa chrétien ta ci de. A ci baga be almami ni almami diw ni karamo ni karamo diw ni. O ba peterni. Kashika mangachi mko kuna ko 31. Loso bi dele. Dina kero bi dele. Karamo diw. Doni ba diw. Minnu muti misiri bila olu denmuso anu dengew olu de b'u ko k'u jɛ ka bɔ min bɛ minisipu don min bɛ seregar mondo don min bɛ bɔ bɔcogo jugu bɛɛ la bɛɛ ɲɛ b'i den taatɔ la fana fo bi ye 31 ye. O karamɔgɔw de ko mawludu ye haramu ye mais 31 dagara. Mawludu haramuna mais 1er janvier fana dagara. Yaba kɛra balaw ye. Fo an ka segin an yɛrɛ ma de ala ye an bonya ka fɛn bɛɛ ni an yɛrɛw la mais ni an ma s'a minɛ ko de la an bɛ tila ka sa kafiriw ka jɔnya la. Alakira manton aw bena tiɲɛ dɔn nin bɛɛ kɔfɛ anw bɛ adamadenw lakunun de ka tiɲɛ yira aw la fo ni yɛrɛ banna dɛ walahara dalu na jɔ e kan